Harris, ale ye wele sama arabadon ka ɲini Etats-Unis jamanadenw fɛ k'u ka sabali ka bolodenkɔni kɔni sin ɲɔgɔn ma. O tun ye cogoya ye waasa ka maaw laɲina jamana ɲɛmaa Joe Biden ale ka kuma kɔ, o mun tun ye kanbɔ k'a fɔ ko Trump kanubaw k'olu ye ɲama de ye. Ni welekan min bɔra Kamala Harris yɔrɔ, o tun ye cogoya fana ye waasa ɲɛw coronnen o ka to ale sinna Donald Trump la. Donald Trump mun ta fan fɛ, ale kɔni NFL farikolo ɲɛnajɛkɛla kɔrɔ Brett Favre, ale de kɔni majamu kosɛbɛ. O cɛ mun y'i kan bɔ Green Bay, Wisconsin kɔni fanga ɲini ɲɛnajɛw kɛnɛ kan k'a ka dɛmɛ kɔni lase kɛrɛnkɛrɛn la Donald Trump ma. Jateminɛ minnu kɔni kɛra ni jamana ɲɛmakalata kun kan, o jateminɛ mun bɔra AP Nord yɔrɔ, o ye a lase k'a fɔ ko ɲinan jamana ɲɛmakalata kɔni hukumu kɔnɔ, ko n'i ye Etats-Unis jamanadenw ta sara 10, ko a maa 7 kɔni ɲɔgɔn, ko olu y'a lase k'a fɔ ko kalata in bɛ ka olu jɔrɔ. Politikitɔn kanubaw kɔni ye, olu yɔrɔ siran ka bon kosɛbɛ, sabula n'i ye Démocratew ta mɔgɔ 10 k'u jɔ, ko maa 8 k'olu ko k'u sirannen bɛ. Républicains ta fan fɛ, n'i ye olu ta maa 3, ko 2 k'olu kan bɔ k'a fɔ k'olu jɔrɔnen don kosɛbɛ ni kalata in ko la.